Hey, mun est sɔrɔ? Nem ko sugudi. Depuis kuma de me kuma lay fait brûler le téléphone ça fait le téléphone comme ça né. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne bali ma chelakao, an ne bali ma musolakao. Au munu mago be tisi qualité nymauna. Ao 100% coton. Aye boli jona kana bergona business center la. An sigile no bamako sukuba kono énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino fleni. Na mago be kuna funi awera aywa. Aye boli jona kana ngani tisi nyman no segere. Jafin retea. Malong nimna sogotobi. Mais c'est un tage chez. Ada sugula kana. Bébé. Dum jara. Ko sabe? Ajara. Aya de gaguya. Ni ma songa turu chama ngala parce que était tout fait. Ajara. Brairodun. Na bara ba gabi. Si inte klagi sin quoi. Na fi sin no no bide. Awo. Klar. Binera kumige kono feto damne ersela nga film naje. Jongo komanta ka telekala. Usa kala. Be film damne la way kal ne ben Awo. ci ñu couple ben ça be ira tika film na jere Amigala. Hey, mun est sɔrɔ? nem ko sugudi depuis kuma de me kuma lay fait brûler le téléphone ça fait le téléphone comme ça né. O sera kana ka téléphone na ka fili. Muna ne ta mine ka fili. Fa de bena wuli la. Depuis nana me ka kuma ife I nye brûler le téléphone ne ka. Mais jago de ngila mère. Jago de kan da me ke na ma ne sigle mi kere fe bene la me jago ya di. Kan ye singe ka war bon na ka tobili ke ka blainye. Wala sa koni nana me se anga sigi ka baro ke ka téléphone. O bela I brûler le téléphone sans fait. Me ka kuma obli la o bela ite ka se ka don al mo bi kere fe. Parce que war boka do shela o kuma de ni be. O doronte o. War buga do shela o te mogo toro mais ini mogo me nyongo fe o tigi ki considérer di téléphone ma usanne o na ma yene sigle me ka e kono koni depuis dugu jela ne nga tibeke ka telia kan la ben nga sigi ka e kono mon chebe na bina bina na baroke na fara ke bena ki occuper ka téléphone na me ka kuma fe I bugule mi ka téléphone ne ka o kuma muni do en te baro. O ma téléphone nga usanne ya ne te baro ke wa. ne nege body la dia Am kuma. ne nyini nga ne nege body la dia. Parce que ne mana ya on ni minyon abi nyongo sira la ni ma do ka soya téléphone kama ni ma do ka soya ki la jaga téléphone tu bulu ni nana ere kama donc ni ne be ki déranger di ibo foni nyana parce que ne dérangement de o na ma ne sigle me kere fe e activité ne la fe akili be yoro wera di donc ça veut dire que ne be ki déranger do Fati ni ne be ki déranger ke ba foni nyana un point c'est tout ne be tanga so ni ne nege tela ni nege bin so mo la Fati be mo toro koy mune ko kera ko o be se ke ni kuma nunu bɛɛ fɔ kun ye. Mais eta ne de do. Fɛn min tɛ se fila o ɲuman kelen o bɛ kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a b'a jɔ fɛn kelen la. N'a fɔra depuis sɔgɔma anw bɛ bɔ an bɛ taa baarakɛyɔrɔ la
i kunkolo sofelen min na i ni muso tɛ ɲɔgɔn kan e bɛna so olu b'u occupé la fɛnɛ e fɛnɛ waati min na o waati b'a sɔrɔ an ɲɛ gannen bɛ téléphone fɛnɛ kunna a ma nɔgɔn a jo don vraiment je vais tout faire pour que ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ to ale yɛrɛ dimina bon téléphone de kelen k'an ka fɛn yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ quoi i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra gɛrɛn ye o a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw sigilen bɛ ni téléphone ye baro tɛ kɛ bilen foyi hakilina tɛ di ɲɔgɔn ma bilen bɛɛ tun ye concentré bɛ i ka téléphone kan tiɲɛ yɛrɛ la ne ka furu tɛna tiɲɛ ten ne tɛna sigi k'o tiɲɛtɔ lajɛ ko sabu kɛ téléphone ye a kɛra baara ye ale yɛrɛ diminen don ne kɔrɔ non nin kelen a jo bɛ nin kelen na a wuli ka taa yafa ɲini a fɛ n tɛ n'an sera nin cogo la a man ɲi. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima chelakao, an ne balima musolakao. Au munu magobe tisi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayeboli Jona, kana Bergona Business Center la erola. An sigli no bamako sukuba kono, énergie kerefe. Immeuble mo simpara. An nege juru sino flenye. Na magobe kuna funia weraula. Aywa, ayeboli Jona, kana ngani tisi nymaunu segere.